nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosi kan Abijankaw fɛ yen nɔ ni ye Malikura kunkan ye VOA ka kunnafoni turukala kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Kajatu Tarawele an bɛna aw kunnafoni Mali ani duniya kibaruw kan miniti 30 nata ninnu kɔnɔna na an ka bi kunnafoni kumabaw ayiwa olu bɛna tali kɛ ninnu de kan Mali lakanakɛla sɔrɔdasiw ye camion 2 minɛ moto 200 tun bɛ minnu kɔnɔ Tumutu mara la awa u ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 9 min nɔ minɛna olu ye laseli kɛ k'a fɔ ko a moto ninnu tun kan ka tɛmɛ Tumutu fɛ ani Bɛr ka taa se fo Gawo an ka laselikɛlaw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la an bɛna kunnafoni da aw tulo kan Bajangara gouverneur ale ye dansigi kɛ bolimafɛnw senfilamaw la a ka mara yɔrɔ kɔnɔna na ayiwa o kɛra ka da sababu jumɛn de kan mun de kama a kɛra an ka laselikɛla Tijani Wederagu ale fana ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲɛw la a bɛna jaabi di an ma kunungo nɔ pankuru drone nama dɔ o ye ɲɛsina Rusila masayaso Kremlin kan ayiwa u ye dankari kɛ pankuru drone in kɔnɔna nka u ye jalakili bila l'Amérique jamana kan k'a fɔ ko olu de ka baara don ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan duniya kɔnɔna na ani Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan ka segin tuguni ko kura ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma aw k'aw bisimila an ka Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi alamisadonya in na mɛ kalo tile 4 san 2023 la ayiwa ka bɔ Washington an ka VOA soba kɔnɔna na studio 6nan aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ ne kunnafoni kunungo Mali sɔrɔdasi lakanakɛlaw ye camion 2 minɛ Tumutu mara la awa ne moto 200 ɲɔgɔnna de tun b'a kɔnɔna na u ye nɔminɛli kɛ mɔgɔ 9 minnu na a koɲa kan olu ye a yira k'a fɔ ko u tun bɛ ka moto ninnu latɛmɛ Tumutu de fɛ ka tɛmɛ Bɛr ka taa se fo Gawo mara la lakana tigilamɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn ninnu tun ye kulu marifatigi dɔw de ka minɛnw ye awa Aluseni Alaji n'ale ye VOA ka kunnafoni lasela ye ka bɔ Tɔmɔtu ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka kumakanw lamɛn Mali sɔrɔdasiw ye moto 200 min minɛ a sababuya bɔra kunnafoni minnu sɔrɔla ɲɛfɛnkɛ n'a lamini la mobili fɔlɔ minɛni o kɛra sababu ye ka filanan minɛni nɔgɔya jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko ni moto ninnu kun kan ka taa di walejugu kɛbaw de ma Colonel Madu Eskone ale ye Tombouctou finitigilakaw ɲɛmɔgɔ ye n'o ye secteur 5 ye an k'a lamɛn Ce raid nocturne an ye ni sufɛ wuli ka jɔ min kɛ nin tile 2 kɔnɔna la kilomètre 25 ɲafun kɛ kɔrɔn ani tilebi bɔlɔ fɛ o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 9 minɛ k'u bila sariya ka bɔlɔ kan an ye camion 2 minɛ o camion 2 moto 200 bɔrɔ kɔnɔ jateminɛ la ni moto ninnu kan ka taa di kojugu kɛbagaw de ma aux groupes armés terroristes. moto ninnu kɔfɛ sɔrɔdasiw ye masini dɔw minɛ minnu kun kan ka taa sanubɔ la k'a sɔrɔ a yamariya t'u bolo a mina ninnu la bulldozer b'a la min ye dingɛsennaw ye ani pelle minnu bɛ bɔgɔ cɛ a bolibagaw ye Sudan jamanamɔgɔw ye sɛbɛn foyi ma sɔrɔ u bolo k'a fɔ ko o sɛbɛn de machine ninnu ka sɛbɛn ye Tombouctou gouverneur ale ye waliɲumandɔn kɛ ka taa sɔrɔdasiw ma minnu ka baara bɛna dankari kojugu kɛbaw la Bakun Kante an bɛ waliɲuman dɔn kɛ ka taa an ka finitigilakaw yɔrɔ o minnu ye ŋɔni bɔ an sen na u ka wuli ka jɔ bi ka danaya di dugudenw ma lakanako ta fan fɛ ani k'u ka taa ka segin nɔgɔya olu n'u bolofɛnw la sécurité des personnes et des biens sikana mɔgɔ 9 minɛna k'u bila sariya ka bolo kan o mɔgɔ 9 y'a daminɛ ka kunnafoniw di u ka kumaw kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko moto ninnu kun man ka na Tombouctou a kun kan ka Tombouctou kɔsago ka taa Bɛr a laban yɔrɔ kun ye Gawo de ye moto kan ka taa di mɔgɔ minnu ma u na mɛn ka kɔnɔni kɛ ni zen Nous avons les bulldozers. an ye bulldozer minnu minɛ machine minnu bɛ dingɛ sen ka sababu kɛ kunnafoli sɔrɔlen ye minɛn ninnu kun kan ka taa sanu bɔ k'a sɔrɔ yamariya t'u bolo o waleya bɛ se ka dɔ fara basigibaliya kan L'insécurité. hakilina jiginna dɔgɔkun tɛmɛnen Mali finitigiw ka wilikajɔ la u ye camion kelen a n'a fa moto minɛ Koro ni Mopti cɛ o motow kan ka taa di tiɲɛnikɛlaw de ma ka da o waleya kan Bajangara gouverneur ye moto kunbabaw feereli ani k'u ta k'u don Bajangara yɛrɛ mara kɔnɔ a ye fu siri
a dan na ni Al-Hussein Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. ka tɛmɛ ne o juru kelen ye n'o ye bayangarakaw u ka gouverneur Sidi Mohamed El Beshir ale ye latigɛ sɛbɛn bɔ ka dansigi kɛ bolimafɛn senfilamafɛnw na doni na a ka marayɔrɔw kɔnɔna na. mun de y'o waliya? Tijani Wederago n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bayangara, ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Nin kuma in ŋunuŋunukan kun bɛ yen tile fila in na nka sɛbɛntiyara ni sɛbɛnfura dɔ ye n'an b'a wele ko décision mais kalo tile fila tɛmɛnen na. I ka dɔn k'a fɔ Bajangara gouverneur n'o ye Sidi Mokhtar El Beshir ye ale kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko motoni sen fila n'an b'a wele ko gros cylindres a marque suguya bɛɛ lajɛlen ko o kɔni jagoli k'o kɔni kɔnnen don Bajangara marabolo kɔnɔna na k'a daminɛ nin don in na. A yirala fana k'a fɔ ko taji feerela fɛn fɛn ni olu bɛ Bajangara marabolo kɔnɔna na n'u bɛ fɛ ka don ni taji ye mara in kɔnɔna na u wajibiyalen don olu fana ni ka taji in kofɔ walasa a bɛ se ka don Bajangara o marabolo kɔnɔna na cogo min na. Maa caman ka fɔla marabolo ɲɛmaa ka nin décision in ma bali u la baw hakilina jiginna Mali fintigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen na u ye moto 109 minɛ minnu ni u yɛrɛ ka fɔla ko sɛgɛsɛgɛna b'a la n'o y'a sɔrɔ a kun tɛna di dangarawale tigilamaw ma. U ka fɔla ko o de kɛra sababu ye Bajangara gouverneur a ye nin décision in bɔ walasa a bɛ se ka nin wale suguya ninnu kɔn. Tijani Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. ka tɛmɛ ni kunnafoni ye fɛn min ye Mohamed Daɲogo ye n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ. Ale ka sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ da ani ɲi ka sanuya a n'a kɛnɛyaw kan. An k'a lamɛn. Fɔlɔ la an ka mɔgɔkɔrɔbaw n'olu kɔni tun b'u janto o dakɔnɔna la ka o sanuya mun kɔni tun ye gɛsɛ ye olu tun bɛ o de ta nka nin wagati laban na gɛsɛ ko a bɛ ɲinana nɔgɔya dɔɔni hali sugu la a sɔrɔli a ma nɔgɔn kosɛbɛ ka sabu kɛ maa caman kɔni olu bɛ pati ani bɔrɔsi olu kɔni bɛ o de ta sabula dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ bɛ o de fɔ maaw ye. Mam Jawara n'ale ye gɛsɛ feerela ye Torokɔrɔbugu sugu la ale hakilita ye mun ye nin gɛsɛ ni pati ko in kan an ka ale lamɛn. Gɛsɛ de ka ɲi. Gɛsɛ ka ɲi pati ma ɲi pati yɛrɛ n'i ma ɲindimiba in caman a bɛɛ ye pati ye gɛsɛ bɛ se ka nafa min ɲa mɔgɔ ɲin na pati t'a ɲa dɛ pati yɛrɛ de ye ɲindimi yɛrɛ i mana taa dɔgɔtɔrɔ kɛ pati kan i ka pati o bɛ fu de fɔ i ye gɛsɛ in dɛ mɔgɔw banna gɛsɛ min na dɛ u ka segin o ma bani. N'a yirala k'a fɔ gɛsɛ ko ale ko bɛ ka nɔgɔya kosɛbɛ halisa maa dɔw bɛ yen olu kɛlen don ka matarafa olu la sa mun kɔni ye Mariam Traoré ye n'ale kɔni bɛ charbon feere nin Torokɔrɔbugu sugu kelen na ale bɛ o la ale b'a fɔ an ye kun jumɛn na gɛsɛ ko ale tugulen don o la hali bi. Gɛsɛ ye fɛn mun don fɛn ɲuman don an ka foro kɔnɔ jiri don n'i b'a ɲimi sanga ni wagati a bɛ da ko ka jɛ a bɛ don ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ da kasa ja a chaque fois n'i mako b'a la waati o waati sɔgɔma ni wula n'i y'a sanango i b'a kɛ i da la i b'i da ko ka jɛ n'a ye. Bubakar Jara n'ale kɔni bɛ muso tuluw caman feere wa a ka butigi kɔnɔ mun kɔni ye pati ye a b'o o feere fana kun jumɛn na maaw fana bɛ ka tugu pati la ale fana bɛ o kun fɔ an ye. Bubakar Jara. A ka nɔgɔn ni gɛsɛ parce que gɛsɛ a ɲimini b'a la en même temps ɲagaɲagaw fana bɛ ka mɔgɔ da kɔnɔ bon o man di mɔgɔ caman ye o de to mɔgɔ bɛ pati fɛ ni gɛsɛ ye. An y'an senfa ka se forum médical la o la yen docteur min bɛ yen n'o ye docteur Mama Tangara ye n'ale kɔni ka baara ɲɛsinnen don da kɛnɛyali ko ma ani ɲin ko ma an k'ale hakilinata la mais furancɛ min n'o bɛ se ka sɔrɔ gɛsɛ ani bɔrɔsi ani pati o ni ɲɔgɔn cɛ docteur Mama Tangara. Bon moi ne b'a fɔ yɛrɛ k'a fɔ comparaison tɛ se ka kɛ gɛsɛ ni pati ni ɲɔgɔn cɛ parce que pati ye produit min bɛ kɛ bɔrɔsi sanfɛ k'i da ko o produit in principatif dɔw de b'a la n t'a dɔn n b'o fɔ bamanankan na cogo min na minnu bɛ adamaden yɛrɛ dɛmɛ k'i da kɔnɔna banakisɛw kɛlɛ bon ne yɛrɛ bolo comparaison bɛ se ka kɛ fɛn ni ɲɔgɔn cɛ en matière de santé bucco-dentaire o ye gɛsɛ ani bɔrɔsadan ye parce que olu fila bɛɛ ye ɲin tere kelen ye bon bɔrɔsi jalan tɛ se ka utiliser même si ni des fois mɔgɔ dɔw b'a utiliser et an yɛrɛ an t'a déconseiller mais on dit toujours que n'i ye pati fara kan o de ka fisa. Sinon, gɛsɛ fana ka ɲi parce que mɔgɔ caman on a vu que dans le temps mɔgɔw tun bɛ gɛsɛ de utiliser et il y avait moins de problèmes même si nous ka alimentation n'an ka alimentation tun tɛ kelen ye à l'époque mais sinon gɛsɛ fana ça peut maintenir une bonne santé bucco-dentaire tout comme la brosse à dents. Nin b'a yira k'a fɔ i gɛsɛ o i pati ni bɔrɔsi o nin bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon da sanuyali ko la
nga bɛɛ ni can yita de don Mohamed Danyo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. an ka duniya lamini kunnafoniw lamɛn ngɛlɛn cikan olu kɔni k'o ye pati sakana lamaga Khartoum bi alamisa in na armée ani sɔrɔdasi kulu maramafɛntigiw murutilenw olu ka fitinɛ tile 24 na awa min ma sɔrɔla fanga yɛrɛ tilali ko olu senfɛ laselikɛlaw ye a jira k'a fɔ ko a bɛna ka kɛ sababu ye ka marayɔrɔ nin n'o ye farafina kɔrɔyan fanfɛla marayɔrɔ ninnu ye ka gɛlɛyaba bila olu yɔrɔw kan awa a ka ja maramafɛn ninnu olu sɛmɛli ko fo ka se mɛ kalo tile 11 o wagati ma o layidu kun dilen don a kulu mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ marifaw ani gɛlɛn juguw ciliw olu bɛ kan ka dankari kɛ Khartoum jamana faaba kɔnɔna la sigidala mɔgɔ ninnu dɔw ka laseli la AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔw ye awa fitinɛ nin bɛ bina Khartoum sigidala mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna de kan ka u datugu sow kɔnɔna na ka u bila ji kuran ani balo kuntanyaw la ani nin funteni waati gɛlɛmanba in o kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 17 ɲɔgɔnna olu fatura bi alamisa la sirabagan kasara la bisuba dɔ ani camion dɔ ni ɲɔgɔn cɛla la Isuot mara la Egypte jamana kan camancɛ fanfɛla la mɔgɔ 22 fɛnɛ olu ka jogini ba fɔra a koyan senfɛ ni laseli ninnu kɛra u ka jamana kɛnɛya kotigiso fɛ dugukoloko kɛlɛ fitinɛ o dugukoloko kɛlɛ fitinɛ o waliyara Kisangani mara la ka taa Congo République démocratique du Congo o camancɛ fanfɛ sigida la ka kɛ mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna olu ka fagali sababu ye marakɛlaw olu ye a laseliw kɛ bi alamisa la l'Amérique masayaso ka kumalatɛmɛla ye sɛbɛntiyali kɛ bi alamisa don na k'a fɔ ko Kremlin ye jalakili min bila Washington kan k'ale de ye pankurun dronnement in fili Rusila masayaso kan ye ngalon ye an ka a y'a yira k'a fɔ ko u ka fosi ko l'Amérique jamana ka fosi de tɛ nin koɲa ninnu na John Kirby l'Amérique masayaso Maison Blanche ka furuba lakanakɛkulu ka kumalatɛmɛla ka laseliw la jakanso NSNBC kan bi alamisa in na Rusila masayaso Kremlin ale ka kumalatɛmɛla Dmitry Peskov ale kɔni ye laseli kɛ k'a fɔ ko nin jalaki a bilalen don l'Amérique jamana kan awa o de kɔsegin de dilen filɛ nin ye l'Amérique jamana kan mɔgɔw fɛ k'a yira k'a fɔ ko u ka kumakan ninnu tɛ tiɲɛ kumaw ye. Welcome to Mali, welcome to Africa, welcome to America, welcome to Europa, welcome to Asia, welcome to Mali. Modibo Dambele, anga foli biye, bagasi kura, anga foli bawe. The world is thanking to you. Kajatu Traoré, Maria Traoré, Africa is proud of you. Takumar Tera, Mamadi Touré, Mali is for you. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin y'an doni ye an ka jɛmukan in kun filanan kɔnɔna la awa aw bɛ ka malikura jɛmukan de lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 6nan Washington DC aw tulo bɛ Kiyatu Tarawele de kumakan na ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an lamɛnniw la nin waatiw la Bamakɔkaw fɛ yen a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Wagadugukaw fɛ yen Burkina Faso faaba kɔnɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 tomi ani 4 kan Abidjan Côte d'Ivoire faaba kɔnɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛnɛ an bɛ lamɛnla nin waati in na directement na radio Paris 5 kan Tomiyakaw fɛ yen nɔ an ka foli bɛ Tomiya lamɛnnikɛlaw ani san mara bɛɛ lajɛlen lamɛnnikɛlaw ye
awa ni minnu fana bɛ fɛ ka don an lajɛ sanfɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ an bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba kan n'o ye www.voa.com voabambara.com walima a b'an sɔrɔ Facebook, Instagram an'an ka YouTube siraw fɛ bi alamisa in na Rusiw ka jamanakuntigi Vladimir Putin ka kumalatɛmɛla ale ye l'Amérique jamana jalaki ne dankariliw ye u ka Rusila masayaso Kremlin kan ne avion pankuruma dronement dɔ ye awa Mariam Traoré bɛ détail di an ma an ka lamɛn. Dmitry Peskov ye laseliw kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ min kɛra kunnafonidi dɔw senfɛ nɛgɛjuru sira fɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na laada la a ko Kremlin hakili b'a la ko hakilina minnu taara n'a bɛ tali kɛ jadijɛkulumaw ka dankariliwalew kan ma ta Kiev dugu kɔnɔ nka k'a taara Washington de a y'a fara kan k'a fɔ ko ni Kiev sɔnna olu ka fɔtaw ma Peskov ye min lase ale min ye Rusila jamana ɲɛmɔgɔw ka kumalasela ye a ko an b'a kalama k'a fɔ ko waati dɔw la kow bɛ ta ka ɲɛsin u yɛrɛw de ma nka ko Washington a n'a ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen nana Kiev a ye min d'a kan a ko fɛnɛ k'a nafa ka bon Washington ka se k'a dɔn k'a fɔ k'olu b'a kalama u bɛ ka min kɛ Peskov ye nin fɔ a ma sɔn ka kunnafoni wɛrɛ foyi da ni kumakan ninnu kan min bɛ se ka kɛ i n'a fɔ Rusi jamana ka jaabi Amérique masayaso Maison Blanche kɔni ma sɔn arabadenw ka jɔ ni jalakilikan ninnu kɔrɔ k'u ka kɛlɛkɛ sanfɛ pankulu dɔrɔnni de taara bin Kremlin kan Rusila jamana ɲɛmɔgɔw ka kumalasela Dmitry Peskov bɔlen kɔfɛ ka jalaki bi Washington kan k'a fɔ k'olu de ye sira yira Ukraine jamana la walasa ka se ka taa bin u ka masayaso kan anw sen tɛ nin ko in fosi la John Kirby ye nin lase ale min ye Amérique jamana ka masayaso Maison Blanche ka lakanabolo n'o ye Conseil de sécurité nationale ye o kumalasela don a ye nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen di jabaraniso kan min bɛ wele ngilɛkan na ko MSNBC Rusila jamana kɔni y'a sɛbɛnciya k'a fɔ ko Ukraine jamana ye nin dangariliwale ta ka ɲɛsin olu ma tarata su ka dugu jɛ araba la ko min kɛra sanfɛ pankulu dɔrɔni fila fɛ k'a kun dɔ tun ye ka Rusila jamanatigi Vladimir Putin bɔnɛ a nin na nka nin jalakilikan ninnu Kiev y'a bɛɛ lajɛlen lagosi arabadenw mɛ kalo tile sabanan san 2023 diɲɛ ye duniya kunnafonidilaw ka hɔrɔnya don seli kɛ nka Mali kɔnɔ kunnafonidilaw arabadenw mɛ kalo tile sabanan san 2023 diɲɛ ye duniya kunnafonidilaw ka hɔrɔnya don seli kɛ nka Mali kɔnɔ kunnafonidilaw ka bagabagali fanga sɛnɛɲɛ ko nɔminɛnu ani minɛnu ka bɔ kiritigɛso hukumu kɔnɔ o ko bɛ ka caya ka dankari kɛ kuma fɔli hɔrɔnya la aw hakilinaw ye mun ye kunnafonidilaw ka hɔrɔnya o ni kuma fɔli hɔrɔnya la Mali kɔnɔ bi yala kunnafonidilaw fana b'u ka jogoɲumanya sariyaw bonya wa mun kan ka kɛ aw ko di ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la ni sibiri mɛ kalo tile 6nan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan nin kana fɔ kɔ dɛ bi alamisa don in na Rwanda jamana bɛ kan ka jatebɔ kɛ ji suru kasaraba min binna u ka jamana kan o kɔlɔlɔw la n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 130 ɲɔgɔnna olu bɔnɛ u nin na kasara min ɲɔgɔn ma deli ka famana ɲɔgɔn a ɲɔgɔn famana ka kɛ u ka jamana kan Modibo Dambele bɛ détail di an ma an ka lamɛn sanjiba mun nana taratadon sufɛla ka dugu jɛ arabadon na o nana ni ji walankatali ye ani dugukolo bunakini ye mun ye dankari kosɛbɛ jamana kɛɲɛka tilebi ani worodugu yanfan na mɔgɔ hakɛ mun sara a bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 130 la ni laseli kɛra AFP la Rwanda jamana ɲɛmɔgɔ ka kumala tɛmɛna o ɲɛmɔgɔ dankan Alain Mukaranlinda a y'a fara kan ko mɔgɔ 5 ni olu tununa u ɲininen don hali bi o kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 77 olu jogira ni mɔgɔ 38 olu ladara alamisa don sɔgɔmada fɛ dɔgɔtɔrɔso la a ko an t'a dɔn hali bi mɔgɔ hakɛ min bɛ yen ni tangayɔrɔ to olu bolo an t'o da dɔn jatew kɔni bɛ senna hali bi an bɛ mun kalama a bɛ so 5000 bɔ minnu tiɲɛna ani mɔgɔ tun b'a bɛɛ kɔnɔna la ni laseli kɛra Alain Mukaranlinda fɛ Karongi mara la ni ale bɛ jamana tilebi yanfan na a ka ca ni denbaya 370 ye mun bɛ tigi jɔ fo mɔgɔ 1440 na minnu olu labɔra ka t'u bila tangali yɔrɔ dɔw la yaasa u bɛ se ka makaran yɔrɔ min na u ka so tiɲɛnen kɔfɛ Rwanda jamana ka jabarani so ale ka laseli la RBA basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛna
na uni rota kene kan ɲɔgɔn dan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to voix de l'amérique kan ka africa ligue n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. duniya keleya tɔnba ye laseli kɛ bi alamisa la k'a fɔ ko sudan jamanaden 880 ani 60 ɲɔgɔn na de bena na tunga siraw ta awa ko mago fɛnɛ be dolari miliyɔn 445 ɲɔgɔn na la yaasa u be se ka dɛmɛ be se ka to sen na fɔɔ ka taa se fo octobre kalo nata ma san 2023 la mariam Traoré ale be détail di an ma a la an ka kumakanw lamɛn. duniya keleya tɔnba nations unis ka bolo fara min sigilen do kɛlɛ ɲɛbolilaw ka hakɛw kama ye laseliw kɛ bataki dɔ kɔnɔ ka ɲɛsin jamanaw ma minnu be dɛmɛ don min kɛra sɔgɔmada joona waati ko nafolo min be bɔ u kun kana dɛmɛ sira fɛ bena dɛmɛ don maaw ma minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Chad, Sudan woroduguyanfan, Egypte, Ethiopie ani Centrafrique jamana kan a ka ca ni mɔgɔ 100,000 ye minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila ka ban ka bɔ Sudan jamana kan kabiri kɛlɛ daminɛna u ka jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ avril kalo tile 15 san 2023 kɛlɛ min gannen do u ka finitigijɛ u ni u ka jalatigiba Abdel Fattah al-Burhan u ka cɛdenw ni ɲɔgɔn cɛ ale min bɛ u ka jamana finitigiw kunna ni waati na kɛlɛ gannen do ani a ka dankan cɛ n'o ye Mohamed Hamdan Daglo ye o min bɛ u ka sanfɛ kɛlɛ finitigiw n'a be wele ko les forces paramilitaires olu ka kɛlɛbolo ɲɛfɛ duniya keleya tɔnba nations unis ka jatiw senfɛ y'a yira ko mɔgɔ 330 ɲɔgɔn de be yen minnu bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la Sudan jamana kɔnɔna la wa ko dɔ de bɛ ka fara fitinɛ kan hali bi ni laseli min n'a kɛra bi alamisa sɔgɔma y'a sɔrɔ mugu cikan ani mugu fodonkanw olu gannen do u ka jamana faaba Khartoum dugu kɔnɔna la ni kɛlɛ daminɛna ni y'a tile 20 ye hali ni k'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnyaw kɛra fan fila bɛɛ fɛ walasa kɛlɛ ka se ka lajɔ n'a be wele ko cessez-le-feu bataki dɔ min kunnafoniw lasera Raoul Mazou fɛ ale min ye duniya keleya tɔnba nations unis u ka bolofara min sigilen do dɛmɛ teliya labilali ma ka taa jamanaw kan gɛlɛya binnen do jamana minnu kɔnɔ i ye laseliw kɛ a ko an mago bɛ joona nafolo la walasa ka se ka dɛmɛ don ka kɛ ni futinɛ jugu in ye dɔ faralen do futinɛ min kan a y'a fara kan ko ni dankarili ninnu tora sen na k'a bena sɔn ka kɛ sababu ye ka dan sigi bɛn ani basigi la ka taa Sudan jamana kan wa ko min bena sɔn k'u ka jamana marabolo caaman bin degun kɔnɔ. a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o be kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw Siaka Traoré bolo. Mali sedantolantan sonsorilen do a be tile damadɔ bɔ sisan mɔgɔ t'a dɔn a bena daminɛ don min na hakilina jiginna arbitri jalatigɛba Elage Birama Kone jogina mɔgɔ dɔ fɛ avril kalo tɛmɛnen tile 15 Kulukoro stade Jara Achi la stade malien de Bamako ni Isufasi ka ɲɔgɔndan sen fɛ o de la arbitriw jalatigɛbaw y'u bolo bɔ baara la kumaɲɔgɔnyaw be sen na kunasini tarata mɛ kalo tile 2 san 2023 Mali sedantolantan fédération ɲɛmayaso ni arbitriw ka tɔn ye ɲɔgɔn ye Mamutu Touré Bavieux Mali sedantolantan fédération ɲɛma ka kumakanw b'a yira ko kow bena ɲɛnɛbɔ an y'a yira arbitre la fɛn min kɛra a ma bɛn a ti bɛn mais o fana tɛ se ka kɛ sababu ye k'a fɔ ko bɛ ballontan lajɔ arbitre ka protection o bɛ se ka sabati cogoya min na parce que dɔ den de don an b'a wele k'a bila an ka ballontan na kɛnɛkɛnɛ de bɛ bɔ a ka so ka taa ballontan officier n'a fɔra ko jolima ka segin ka na somɔgɔw fɛ yen a b'an fɔlɔ de degun ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan arbitre ka se ka protéger an ka kumaw bolila o fana kan k'a fɔ ballontan bɛ daminɛ sini ou bien sinikɛnɛ an tɛ se k'o fɔ puisque commission caman impliquelen do la mais ben kɔni kɛra la k'a fɔ ballontan bɛna daminɛ très rapidement. Mali sedantolantan arbitre ka tɔn amical des arbitres de football du Mali a ɲɛma Ousmane Sidibe. Baarabila in de bɛ sen na jusqu'à présent ballontan ma daminɛ fɔlɔ k'an ni fédération ye ɲɔgɔn ye fo ne ni n ka bureau exécutif ka ɲɔgɔn ye an ka proposition kɛ n ka base anw ye baarabila boloda. Nous avons une assemblée générale de l'ensemble des arbitres du Mali le samedi à la bibliothèque nationale. Jalatigɛba Elage Birama Kone min jogina kunnafoniw y'a yira k'a ka fusa VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.
sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma whatsapp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. awa an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ka foli ani tanuni lase aw ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la k'a fɔ ɲɛna ko jɛmukan in labɛnna Cheick Tiro fɛ laseliw kɛra aw ye ne Kayatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka kunnafoni siraw la minnu bɛ tɛmɛ VOA Afrique ka kunnafoni turukalaw fɛ nin tun ye Kayatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan an bɛ laɲini k'aw fɛ a ka to an ka nɛgɛ kan sabula l'Amérique jamana ka hakilinaw kɛrɛnkɛrɛnnenw n'u b'a fɔ duniya kungobaw kan olu laseliw bɛna k'aw ye sisan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Ka Moribo Dambele wele ka journaliste fama wele ka Bokoro ka Boya ka Wase Tajini a Bariga Malikura la beya Bambara mɔgɔw ani ko kunnafoni min bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. San tɛmɛnenw kɔnɔ OTAN jɛkulu kɔnɔmɔgɔw ye baara kɛ walasa ka lakana fɛrɛ kuraw dɔw waleya min kun ye ka OTAN barika bonya ka se ka muɲu ani ka jɔyɔrɔ ɲumanw sɔrɔ sini ɲɛsigi kama. Ameriki jamana kɔkanko minisiri ɲɛmɔgɔ Anthony Blinken y'a jira ko an bɛ ka jɔ ni Wales jamana ka lafasalitɔn ka layidu kan k'an ka musakaw ni jamana sɔrɔko nafaw n'o ye PIB 100 bila lafasali la. A nafa ka bon kosɛbɛ k'o fɛɛrɛw sɔrɔ an bolo walasa ka fɛn marayɔrɔw fa ka dɔ fara an ka sɔrɔdasiw labɛnniw kan ka fanga boli layidu talenw dafa OTAN ka cidenya baara n'a ka baarakɛtaw kama ka taa ɲɛ ni san 21 na gɛlɛyaw ye. OTAN bɛ ka jɛɲɔgɔnya kura labɛn Indo-Pacifique jamana fan bɛɛ o la. Jamana fanga ɲɛmɔgɔ min banna kɔsan na jɛkulu nin ye Japon, Australie, Kore, Woroduguyanfan, New Zealand ka sendoni bisimila. Olu minnu ye yelenfɛnw kelenw ye n'o ye Indo-Pacifique mara hɔrɔnyalen ni dafalen ye. Wa tiɲɛna jɛkulu nin bɛ to ka ɲɛsi Rusi ka bingani ma Ukraine jamana kan. A ma dabila, Secrétaire Blinken y'o fɔ. Anw y'an ka kuntilenna kelenya jira ko kura ani k'an ka wale kelenya. Ne dalen b'a la ko o bɛna muɲu waati jan kɔnɔ n'a bɛ se ka kɛ walasa Ukraine k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya a ka jamana danbe a ka yɛrɛma hɔrɔnya lafasa. Secrétaire Blinken ye Amerika marifaw ni minɛn wɛrɛw laseli Ukraine jamana kama. O ye marifa caman ye HIMARS kama fiɲɛbɔlanw ni marifa cilanw ka fara kɛlɛminɛnw kɛlɛli siraw kan marifa misɛnninw minɛn girimanw ta mobiliw la ani ladonni dɛmɛniw. O dɛmɛ ninnu bɛna taa fɛ ka Ukraine dɛmɛ ka sibiliw ka fɛn sɔrɔ siraw lakana ka bɔ misiliw ni drone binganiw na ani ka Ukraine jamana mara ani ka minɛ ko kura. O waati kelen na Ameriki ni Ukraine jɛɲɔgɔnya bɛ dɛmɛ don cidenjuru cɛsiriw nafamaw ma minnu bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ Ukraine jamana kɔnɔ. Secrétaire Blinken y'o fɔ. A ka kan ka kɛ hɛrɛ tilennen ye min bɛ duniya keleyatɔn ka sariya sunba sariyakow labato. Yɛrɛma hɔrɔnya, jamana danbe, yɛrɛma hɔrɔnya wa a ka kan ka kɛ hɛrɛ sabatilen ye min b'a to Rusi bɛ se ka taa lafiɲɛ dɔrɔn k'a ka sɔrɔdasiw labɛn ko kura ka sɔrɔ ka kɛlɛ daminɛ ko kura a ka waati la. Fo ka se o hɛrɛ ma Ameriki jamana a n'a jɛɲɔgɔn ani jɛɲɔgɔn wɛrɛw ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ la olu bɛna taa fɛ ka dɛmɛ don Ukraine ma. Gɛlɛya kura minnu bɛ sariya kan sigicogo kan ani OTAN ka jɛkafɔ lakanani cɛ ma jɛkulu nin bɔra kɛnɛ kan ka barika sɔrɔ ani ka bonya ka tɛmɛ fɔlɔ kan. An bɛ ka OTAN ka lajɛ nata labɛn Vilnius. Secrétaire Blinken y'a fɔ ko ne dalen b'a la ko an bɛna taa fɛ ka nin waati ni gɛlɛyaw kunbɛn ani waati nataw. Nin tun ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.